بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamu Allah kasihkan dunia damai. Aku Allah kasihkan, lakukan Allah. Allah kasih jana, Allah kasih Allah. Kerana semua yang kamu buat. Pokoknya di internasional sekolah, nu yang hanya pokoknya Presiden Kapata selama tahu pokok Burkina. Ayat mati amakanga jemaat Bismillah. Kalau kau jemaah yang Bismillah ini, kalau tuan ayat ama hari mindi ama, Noye Asif Usman Sirif Madan Haidar, ambil polis dari Alema kabar kada dari Alema, Alema kalau semua di kanu berbuat bila, kami lagi lena, kembali kabar kada, jadi kena ada lapor dia anam. Lafiya bi ala bulo ala kana siya kanya bi ala bulo ala kanya da ma ni ala fa yi kan ni jani kanya ala ka da ala ka me an ko ala kana ga ma ti wole ka ma so mo ko ya ba so da ala o ko fa bi lo international ko la ame jamanan no da ko ko parkada no ye ansar din islamia jamanan mo ani sabai Président international ko ayo beta ku de ministro do ministra ka kamo bina do mi ganye ala ka mi ambema o ko be de mo mi se kenen ni kaya kenen muso ama fuli be bela jeni ala e be ni mona ala ka be ni masi o ko be ambe fuli yesi anga jamana nyamo ma Noye Président de la République ni akan marakin jalan jadi pokoknya angkara mungkin be kena kaya ni angkara bite bang be kena kaya ambu poku berkada kalau usara kalau kasang reda ama kalau kasang reda kamu bina dua minggu kalau kamu nak berma karena tunggu buaya kamu saudara. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan ini ko ala fe ka ko shitane toromo. Ama susun ala to barkamai. Ala ne je ne lo bolin ji Allah na ne kere-kere. O ko fe amba ini ala fe. Kisi anema chaman ke kana tunuka. O ko fe amin da baka bela jelufu. Je anin su. Demiseni ani mɔgɔkɔrɔba an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an b'an ka international fo an bɛ national fo an bɛ section bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ an b'an ka damdamiw fo an ka diɲɛ a n'an ka lahara an ka damdamiw an b'a fo ale min ye an ka diɲɛ ani lahara sababu
k'o di an ma k'i jaabi kɛnɛya labɔnko ɲuman ala k'o di an ma yarabi ama ala ka bɛɛ lajɛlen ɲuman se an ɲuman bɔra ka denbaya la ala ka ɲuman segin hɛrɛ la fɛn m'aw natɔ sɔrɔ ko ka n'aw tatɔ sɔrɔ yarabi ama ala ka bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la karamɔgɔ bɛna dakuruɲɛ kelen min fɔ an ye ala k'a minɛ bɛɛ lajɛlen ma yarabi ama ala ka bɛɛ lajɛlen hami la an ka dugawu kɛ an ka perezidanti ye n'o ye mama kulubali ye perezidan donɛri kɔdimi de b'a la an b'a ɲini jama silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ nin kɛnɛ in ka yan nɔ bɛɛ lajɛlen k'an dɛmɛ ni dugawu ye nin kɛnɛ in dugawu a tɛ bi bɛɛ lajɛlen k'an dɛmɛ ni dugawu ye mama ka kɔdimi ala bɛ se k'a ban hɛrɛ la cogo min na ala k'o nɔgɔya ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye silamɛ bɛɛ lajɛlen hamina bana ka ala ka bɛɛ lajɛlen ta nɔgɔya kira bonya kama abina duwawu kunya flamin ga ana yare ni lara magola ala ka tla anda ala dalilin dole non kenan ga ala ka tinya bosin kan kulina ka tinya sabi tiyama ala ruka tinya de mambai na ba tani dule ami be do dola ramago mo ga abula ni kan mo ga na ka amu anta na ta mala le na mo ga kila ya anta ru kama ala ka ami kila be ala ka sabiye da ala ka jogo kala uso ala ka baga marla uso ne bi go kuma noya ka kuma di kuma tigimo ba madani de kile be kile ya ya tadi kila la ba mo de adina muso ala ka mo do jamu ala ko ganuga sona la mama من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أسلمه منصير هير الله يا ربي على كون لهير الله على كم بثوابهما هم منهم بأنا أنا منهم بألا دومين كما على ما بدل لا على كون سترة على كون وسط أنا جمانا على كون لافيا لما جمانا ب على كون لافيا دوما مغو منهم برا دوغورولا Côte d'Ivoire Burkina ani mɔgɔw bɔra jamana o jamana na ka fara an yɛrɛ balima minnu bɔra Mali seleke naani bɛɛ la ka yan sɔrɔ an ka foli bɛ a bɛɛ an n'an ka dugawu ɲini sabu mɔgɔ min wulila ka taama ala kama k'a fɔ i bɛna Lailatul Qadri kunbɛn yan ayiwa an hakili la o ye jihadikɛla dɔ de ye mana an b'a ɲini ala fɛ ala ka k'a ka alaya bonya kama olu minnu y'u yɛrɛ di ala ma cɛ ni muso la denmisɛn ni maakɔrɔba yarabi ala k'an ka hamiw dilan san caman bɛ ala bolo ala k'a yira an na ala k'an laban ɲɛ ala kan'an malo yarabi ala kan'an labila n'an bɔra yen an bɛ barikada kɛ a silamɛw ye mɔgɔ minnu n ka dɛmɛ ye an sɔrɔ sunkalo in na an b'u fo an b'u waleɲuman dɔn u ye baara min kɛ a kɛra ala ɲɛna mɔgɔ caman y'i seko kɛ min bɛ sukaro di min bɛ ɲɔ di min bɛ malo di min bɛ fɛn wɛrɛ di a bɛɛ sara bɛ ala de bolo a bɛ wajibiya an b'u barikada u y'a kɛ ala min ye u b'u sara mɛ kira ko ni ɲuman kɛra ye k'i k'a fɔ a tigi ma ko hali ce o barikada don n'an bɔra yen komi a b'a kalama cogo min na su in na an bɛ su ba la su min ala yɛrɛ y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ
ko ne ala ye kuranɛ jigin fi laylatin mubarakatin su fɛ su min ye su barikalen ye o kumana kuranɛ a bɔra ala ka yamaru la bi nin su in ɲɔgɔnna de la kuran tafsiri caman ko ko kana bila baitul ma'mur la baitul ma'mur ye so dɔ de ye a tilennen bɛ alikaba ma mɛlikɛw b'ale munumunu komi an bɛ alikaba munumunu yan cogo min na ko mɛlikɛ 70,000 don o don o de bɛna munumunu a kɔnɔ n'olu bɔra fo ka taa se diɲɛ wuli ma olu ti pilasi sɔrɔ bilen don o don mɛlɛkɛ 70,000 de bɛna so in munumunu ni min bɔra o t'a sɔrɔ bilen o kumana o yɔrɔba in k'u nana kuranɛ de bila yen o kumana a bi ta yen ka na di kira ma n'a mago jɔra min na o kumana an filɛ o su de la sunkalo kɔnɔna in na ala ko n y'a fɔ aw ɲɛna siɲɛ caman alahu ta'ala ye nin su in bonya fɔ kosɛbɛ fo ka taa se ko a su kelen ko a ka kusa min alifi shahar kalo 1000 bato ye su in na i bɛ ɲumanya min kɛ i bɛ sinjitugu min kɛ i bɛ fɔnisereya min kɛ i bɛ nafilaseli min kɛ i bɛ ala wele min kɛ ala weleli si o si la su in na i bɛ tubili min kɛ ka bɔ i jurumunw na ka layidu di ala ma ni kɔsegi ye ko o baara bɛɛ baraji ka bon bi ka tɛmɛ i k'a baaraw kɛ kalo 1000 kɔnɔ i bɛ min sɔrɔ bi su kelen la i bɛ kalo 1000 kɛ i tɛ o ɲɔ baraji sɔrɔ o kalo 1000 bato la su in na ta kelen ne m'a fɔ ala min ye su in bonya k'an bila sunkalo la o ala de y'a fɔ a ka kuranɛ kɔnɔ o kumana n bɛ fɛ a k'a dɔn an bɛ su min na su in na suba don a bɛ ŋaniyaw ɲɛ ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ ka k'an seereya nin kɛnɛ in kan dɔw bɔ yɔrɔ ka jan na kosɛbɛ yɔrɔ sumalen don san nana ka fan bɛɛ fa mɛ o bɛɛ ko ala ka jɔnw bɔra o kumana nin ye fɛnba de ye o lailatul qadri n'o ye ala ka latigɛ su ye komi a b'a kalama cogo min na dɔw y'a jira k'a fɔ nisfu shaban na n'o ye kalo min sara sa sunkalo mangɔnɔ tile 15 na kow bɛ latigɛ ko kow bɛ fara ɲɔgɔn kan n ye nin bɔ n ye nin don ka na se su in na ma o kumana dɔw y'a jira k'a ta su in na sa su in na de ye latigɛ su ye komi a b'a kalama cogo min karisa kunna bɛ diya karisa kunna bɛ koya karisa ka bana bɛ kɛnɛya karisa ka fanga bɛ taa ɲɛfɛ nin bɛna hɛrɛ sɔrɔ nin bɛna hɛrɛ sɔrɔ o kumana a bɛɛ papiyew de nalen bɛ bila daliba masa ɲɛkɔrɔ su o kumana su in na de ala bɛna yamaru di min ka kan ka kɛ min ye min ka kan ka kɛ min o kumana o ko ala wele de bɛ se ka yɛlɛmɛ don o la yanni jɔminɛ su wɛrɛ cɛ n'a bɛ fɔ o ma ko muharram kumana ni muharramu jɔra dɔrɔn fɛn minnu jirala ala la n'a sɔrɔla a ye dɔ bɔ min na n'i ka ɲumanya dɔ ye n'a sɔrɔla a ye dɔ bɔ min na n'i ka sarakati dɔ ye n'a sɔrɔla a ye dɔ bɔ min na n'i tubili ye ka segin i kɔfɛ n'a sɔrɔla a ye dɔ bɔ min na n'i yɛrɛ ka ala wele dɔ bɛ bɔ o la o kumana a bɛ sɔrɔ k'a fɔ mɛlɛkɛw ma ko latigɛ ye nin ye o ti yɛlɛmɛ san bɛ baara k'o de kɔnɔ komi jamanaw gouvernements bi u ka labɛnw kɛ cogo min na k'a fɔ an bɛna ɲinɛ baara kɛ nin cogo in na an bɛna ɲinɛ baara kɛ nin sira in kan o kumana ala yɛrɛ ka kow de jɛyalen don k'a ban ten an bɛ o su de la bi an bɛ min fɔ aw ye an y'o fɔ ye siɲɛ caman an bɛ segin a kan ala ma min a ye an fa adama da n bɛ fɛ a ka min faamu dɔrɔn karamɔgɔw bɛ min fɔ o ko tɛ
o ko tɛ Aïdara yɛrɛ ye min fɔ ko tɛ mais Aïdara ye min fɔ ko Ala ko ten walima Ala kira ko ten n'i ye hakili kɛ k'a lajɛ i bɛ tiɲɛ dɔn parce que Ala ye an da a man kɛ baganw ye i mana ye lahara anw bɛ juger an bɛ juger Ala fɛ de ko a ye hakili di an ma i mana mɛn janɛmɛ ko ma fɔ baganw ta la alijinɛ ko ma fɔ baganw ta la parce que Ala y'olu jɛ kodɔn ni miiri hakili la a ye hakili dɔ d'u ma nka o hakili ye u yɛrɛ mako ɲini ni hakili ye o de kama lahara an bɛ juger mana Ala ye hakili min di an ma ni tiɲɛ ni nkalon yirala hakili na a bɛ tiɲɛ dɔn hali n'a banna na n bɛ fɛ ka min fɔ Ala y'an da k'an bila a ka dugukolo k'a batoli de kama su in na Ala ko jɔnw ma ko su in na Ala bato dama ko a ka kusa kalo 1000 ye c'est à dire i si ka san 80 ni kɔsɔrɔ ka Ala bato su in na dama bɛ min d'i ma ko n'i si san 80 ni kɔ bɛɛ kɛ ka Ala bato i t'a ɲɔgɔn sɔrɔ a la tukali n'a sɔrɔla kuma in bɛ faamu nin ye Ala kumakan de mais ne fɛ an k'a faamu Ala tɛ kuma ten Ala ye nin fɔ mun kama kuma bɛ yan de o parce que an tɛ se k'a ta kuranɛ kɔnɔ dɔrɔn ko Ala ko Laylatul Qadr khayrun min alfi shahr ko tanazzalul malaika ko mɛlɛkɛ bɛɛ bɛ jigin dugukolo kan su in na u bɛ yan kama wa ruhu fiha ruhu ye mɛlɛkɛ de ye o de ka bon Ala ka mɛlɛkɛ bɛɛ ye u ka fɔ la dɔw ko ruhu ye Jibrila de a kɛra fɛn o fɛn Ala de ko k'u bɛ jigin Ala min y'u da o kɔrɔ u bɛ yan kama u bɛ jigin cogo di bi izni rabbihim u bɛ jigin n'u ma ka yamaru de ye Ala de bɛ diɲɛ di hinɛ mɛlɛkɛ bɛɛ ma ko a bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ dugu ma bi an bɛ ɲininkali kɛ Ala don caman tɛmɛna mun n'i ma kɛ olu la mun n'i ma kɛ hiji dɔw la mun n'i ma kɛ arafa dɔw la o tumana mun na i ye su in na de ta k'a kɛ o la ne fɛ aw ni ne ka hakili munumunu nin yɔrɔ de kɔnɔ min na Ala ye su in na ta parce que Ala labatora nin de la hiji ye Ala bato de ye seli ye Ala bato de ye su yɛrɛ ye Ala bato de ye fɛn wɛrɛ fara an b'a kan su ta Ala ɲɛsiran ye Ala ka dan bonyali Ala ko ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun aw mɔgɔ minnu wadalen don Ala la aw mɔgɔ minnu wa ye mu'mini ne Ala ye sun wajibiya aw kan i n'a fɔ n y'a wajibiya mandongɔrɔ tɛmɛnenw kan cogo min na Isa ni Musa n'a ɲɔgɔnnaw ma dabɔ a ka ɲani kama dɛ n y'a dabɔ de a ka se ka ne Ala ka dan bonya o min ka di n bɛna n'aw ye minɛ tuma min na Alahu Taala ye an fa Adama da a y'a bila alijinɛ de kɔnɔ ka ko Adamu e n'i muso ka sigi yan a ye alijinɛ dun a ka d'a ye cogo o cogo dumuni o dumuni bɛ alijinɛ kɔnɔ yan a y'a bɛɛ dun ni Ala jɛna n'a ye n y'a ɲɛ o la de baara ma se a y'a ta ka to n'a ye nka Adama min ka di ne ye ne Ala ye min y'i bila o de la Adamu n bɛna sun d'i ma yan
adaman duni bila sella ya adaman duna afrika hijiya duna jaga wajibi kai adama min ga dika halayo kai adama ko yi mu ako ni alama ko ni alijine be ni na wa ko ako ngani yiri ni sera ni ma ko mini to alai ako ko ne kan bone ala bolo jon ka don ko ne ko dan ya ku ye ko to ndala la ilaha illallah asame o fe aka kuma nunu famu na hakili kosɛbɛ ala afradu zaila mɔgɔ kelen de ye fu de Aidara yani dolo cɛ dama don mais Aidara kɔni bi bɔ a bolo mais n'a ka kuma tora aw bolo a bɛ ala sɔrɔ hɛrɛ la billahi mɔgɔw bɛ min fɔ o tɛ mɔgɔw bɛ min kɛ o tɛ setigi ala ɲɛ bɛ min na o b'a bɔ an tɛ nkalon to yen si kɔnɔ fo an k'a sama ka bɔ ala ko adama ma nin yiri in tun ye alijinɛ ye ni muso ta ye min ka da y'a an fa adama sigira alijinɛ kɔnɔ tan de seli ni su ni jaga min dira ma o de kɛra ko nin yiri in tun ne ala ye aw ni ne b'a faamu yan ko tonda la o de ka bon adamaden bolo fɛn bɛɛ ye wallahi dugu jɛ o jɛ n'a sɔrɔla i den bɛna miliyɔn de d'i ma o den ka di ye nka n'a nana don o don n'i ko n ka mobili ko n'a ko n tɛ i bɛ ɲinɛ a ka miliyɔn kɔ kuma n fɛ ka min fɔ an filɛ su min na min y'a bonya u kana manamanakan si fɔ ye a bɛɛ bɛɛ dɔ wɛrɛ ma nin su in bonya koyi min ye Mamadu Mando bonya o de ye nin su in koyi u ye Mamadu Mando bonya ala ko Mamadu Mando ma kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah ay qur'ana la de ala ko Mamadu Mando ni ala y'aw kusaya Mando bɛɛ aw ka bon ni ala bolo ka tɛmɛ Mando bɛɛ kan e tewa ala ko ten dɛ i mana ye ne ko aw ka kusa Mando bɛɛ ta'muruna bil ma'ruf n b'a jɔ aw bɛna ɲɔgɔn bila ɲumanya sira kan aw bɛna ɲɔgɔn bila sinjitugu kan aw bɛna ɲɔgɔn bila fantanw dɛmɛni kan aw bɛna ɲɔgɔn bila ɲumankɛ kan wa tanhauna 'anil munkar Mamadu aw bɛna ɲɔgɔn ladi walejugu la aw bɛna jɛnɛyatɛla k'a tigɛ ma tigitigi k'a kana kɛ aw bɛna sogo bolo minɛ k'a ka walifɛn to yen aw bɛna sinji tigɛla tɛgɛ minɛ k'a ka sinji wallahi aw bɛna kuma hasidi fɛ k'a ka dabila o dama tɛ dɛ a b'a fɔ mɔgɔw ma a ye ɲuman kɛ a b'a fɔ mɔgɔw ma a ye walejugu dabila wa tu'minuna billahi wa a yɛrɛ b'a kɛ fana aw dalen bɛ ni ala la aw minnu b'a fɔ a yɛrɛ b'a kɛ o tuma na ala y'anw fisaya Mando bɛɛ ye sabu an bɛ ɲɔgɔn bila ka ɲuman kɛ an bɛ ɲɔgɔn bɔ juguman na wa an yɛrɛ min b'a fɔ an b'a kɛ nin ye kuranɛ de nin wa ye karamɔgɔ ka kuma de nin ye masa ta de ye n'i ye karamɔgɔ ye sigara daminɛ don min na e tɛ se k'a bɔ a la a bɛ ala min bolo o kumakan de ye nin o tuma na sisan ala ko an ma cogo di ko a ye su
ye sun wajibiya a kan an suna an ye ji to yen ka dumuni to yen k'i muso to yen k'i negela to yen ala kama yɔrɔ jumɛn i doni i ka so kɔnɔ maa tɛ yen jisuma fili kɔrɔ bi minɔgɔ b'i la i bɛ se k'i min ka bɔ jɔnni b'o dɔn mɔgɔ si o de la kabako don n'i y'anw ka karamɔgɔ dɔw ka kumakan mɛn a b'i ban ko sun ka bon ko ala yɛrɛ ko mɛlɛkɛw k'u se bɔ sun na ko sun bi k'ale ala de ye ko ale ala de bɛ sun san parce que sun ka bon kojugu sun ka bon mɛ mɛlɛkɛw ala k'a fɔ ale yɛrɛ b'a sara o tɛ sun bonya ye dɛ sabu o ye gundolakori ye mɛlɛkɛ t'o dɔn ne bɛ se ka na e ka so kabini ala k'an da ma tile kelen sun mɛ n'ale ka dunanya la ne ɲɛ b'an jatigikɛ la a cɛ siri bɛ sun fɛ hali a den fitininw a bɛ ka k'u bɛɛ lasun ni cɛkɔrɔba nalen ne bɛ fɛ n ka séjour ka kɛ ka ɲɛ n ka dunanya ka kɛ ka ɲɛ yanni sigili cɛ a fɔra mɔgɔw sunna diyagoya tɛ ne ka sun ye ala ko mɛlɛkɛw tɛ nin ɲɛ dɔn mɛlɛkɛw bɛ min kalama ko cɛ sunnen don mɛlɛkɛw a y'a se bɔ na ne de bɛ n ka jɔn a sun dɔn ni ne ala ko don walima a jatigikɛ ko don ni ne ala ko don walima a bɛ siran mɔgɔw ɲɛ a y'a fɔ ma من الجبار من القهار من المولي من المميت من الناصر من الكافر واحد ولا نبقى من كوريا ala ko ka sun to ale ma sabu fɛn caman bɛ sun na sun ye ŋaniya sun cɛ sunnen don a bɛ barokɛyɔrɔ la yen a bɛ ka k'i miiri n ye denni ta n ka moto la don min na an taara nin yɔrɔ in ma a bɛ ka k'a labɛn a bɛ denni sɔrɔ cogo min na kun a bɛ ka k'o préparer mais a sunnen don mɛlɛkɛw bɛ k'u sɛbɛn ko a sunnen don ala ko a y'a se bɔ nin na nin sunnen don a bɛ ka min miiri ne ala kɛlɛli don a t'a ka sun sara dɛ nka n y'a ka sun baraji ban to ne ka kuma tɛ dɛ ala kira de ko sunba caman bɛ yen foyi t'u ye u ka sun na f'u tilenna kɔngɔ na k'u sara ye f'u tilenna kɔngɔ na bɔrɔkuya fɔ mun b'a kɛ ŋaniya jugu miiri e sunnen don e y'i silamɛ ɲɔgɔn dɔ ye a fɔra ko o bɔra Espagne ko a filɛ ka nin villa in jɔ e sunnen y'a jigin i kɔnɔ hali nin villa in ka bin a yɛrɛ ma ni ala ko i ta tiɲɛna e ni sun cɛ ka jan n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn hasidi dusukun bɛ maa o maa na hali ni minɔgɔ y'i fa i bɛ taa jan o tuma na ala y'a ka jɔnw lajɛ minnu ye leyidu ye k'u bɛ ala ta k'u bɛ ala ka baara kɛ o de la ala ko kuranɛ na mu'minu ma ya ayyuha alladhina amanu la takhunu allaha wa rasulahu wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun aw mɔgɔ minnu b'a ye limaniya jɔn ye a kana ni ala janfa dɛ a kana kira janfa dɛ a kana a ka leyidu janfa dɛ ka sɔrɔ a yɛrɛ y'a dɔn a bɛna min kɛ nin ye f'a ma u bɛ ka mɔgɔ cɛ ka kɛ bin kan min ye ala ka fɔ ko a y'a faga nka kabakoro fanga bɛ ala ye ne bolo a ma changé mais n'i ye tiɲɛ fɔ dɔrɔn kodɔnna mana mɛn a b'a faamu o tuma na sa mɔgɔw sunna muminɛw sunna ala ye muminikɛ nana ka so kɔnɔ a ye jisuma filɛ a ko n ye nin to ala ye ala nisɔndiyara muminuso nana so kɔnɔ a ɲɛ bɛ dumuni na a ka firigo kɔnɔ a ka dumuni marayɔrɔ la a ko kɔngɔ kɔni bɛ n na nka n ye dumuni in to ala ye funangɛni i ye furu kɛ
o nana a n'a muso fila sigilen bɛ so kɔnɔ maa si t'o dɔn a muso ko b'a ye a yɛrɛ ko b'a muso ye a ko ala sunkalo don ne sunnen don ala n ye muso t'u ye ala de ti dan sɔrɔ nin na ala de y'an dan mɛ ala ti dan sɔrɔ nin na fiyewu ko ale ko an k'a to o kɔn kɔnɔ a ko tuma na n'a sara n ka jɔnw n'a ka nin fin sara dɛ n'a su kelen d'a ma nin kalo in na o bato ka bon ka tɛmɛ a ka san 80 kɔ ala bato kan aw ye ji to ne ye k'aw musow to ne ye e y'i cɛ to ne ye e ye ji to ne ye ka dumuni to ne ye k'i nɛgɛ to ne ye te sigilen fili ka so i bɛ se k'a wuli k'a min e ko ko telige b'e la ko e te to ne ala ye n na su kelen d'i ma nin kalo in na ni si ye san 80 kɔ sɔrɔ i t'a ɲɔgɔnna alabato baraji sɔrɔ ala ko tɛ kuranna o tuma na an y'a dɔn sisan mun ye su ye mun ye an y'a dɔn maa caman bɛ ka k'i tigɛ k'i jan o sen da la jaa a dabɔra minnu ye ko to ala ta la de kama nka i taara ka kuma ye dɛ ko la'allakum tattaqun o tuma na ala nana sunkalo sunbaw sara min ni suba in Laylatul Qadr duwawu minnu bɛ k'a fɛ nin kɔnɔ a ti muminun fɛ parce que ala yɛrɛ de to ten ko a su kelen ala bato de ka di ala ye ka tɛmɛ kalo 1000 i k'o kɛ ka ala bato kan munna an bɛ su ɲina suba dɔ dɛ a ye sarakaw caya la a ye seliw caya la a ye yafa ɲiniw caman kɛ ala fɛ a ka gɛrɛ ala la nka yafa ɲini in tɛ u b'a nɛgɛ ka kɛ yafa ɲini mɔgɔ nkalon dɛ a ye nahajul balagha kɔnɔna la ne y'a fɔ aw ɲɛna cɛ dɔ bɛ jama cɛ la asafurula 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 e n'ale bi nabali ko nin ye jɔn ye a ko ne don a ko n ba den da yan asafurula ye tulonkɛ fɛn ye ni kun dama dama b'a f'i yɛrɛ ma e ka ala k'a bɛɛ ala kira bonya ka n'a sɔrɔ la kuma bɛ faamu sen naani a ko cɛ ma ko asafurula de bɛ fɔ fo ko e t'a dɔn sarisiw b'a la n bɛ fɛ sen naani ye min fɔ asafurula ye sarisi la asafurula ye de kɔrɔ ye ala ne bɛ to e ma yafa ma a yafa ne ma o tuma ko yafa kan ka ɲini ala fɛ ten wa ko e t'a dɔn fɛn dɔw de b'a la fo ka kɛ bɛɛ ye asadulayi de b'an di lamɛn a bɛ sabu na nahajul balagha a ko yanni k'a fɔ ala yafa ma fo k'a sɔrɔ e yɛrɛ y'a dɔn i bɛ min na a man ne bɛ min na o man ne bɛ fɛ ka bɔ o la ala walayi ne filɛ n bɔra la ala wa fo ka zan n da kɛ fo ka zan n da kɛ ko ani hakɛtigiw ka segin yi to maa min bɛ se ka segin asilama o bi ba de fɔlɔ y'a ye ala kan fila ala kan gɛlɛn a bɛɛ kɔnɔ kana ala kan gɛlɛn zeni tuubi ko ɲinina kɛ faya a dɔ i bɛ min na ja a ma ɲi ka jɛ n'a ye k'i b'i bɔ a la ka sɔrɔ ka bɔ a la ka layidu di ala ma fɔlɔla san ti segin a ma ka hakɛtigiw ta segin min bɛ se ka segin hakɛtigiw ta ye nin i ye nin kɛ 70,000 na wa i ye nkalon tigɛ ka da nin na baarakɛyɔrɔ la ko a ye suɲɛli kɛ ka sɔrɔ jɛ e de tun y'a kɛ o tɔgɔ tiɲɛna o la o tuma na i b'o ka hakɛ segin i bɛna fɔ baarakɛyɔrɔ la a tiɲɛna nin don ne de ye nkalon da k'a sɔrɔ ale tun tɛ ne
n'o ma kɛ astaghfirullah tɛ dɛ hali n'i ye kuranɛ i b'i jɔ lahara don n'i ye min fɔ ɲɔgɔn na bi nkalon don wallahi hakɛ dɔw bi o ye hakɛ jumɛn ye i bɛ fili la tuma min na i ni walimuso gɛrɛla ɲɔgɔn na i mana sira ala ɲɛ cogo o cogo ka sɔrɔ cɛ nɔfɛ ko ne ni muso kun gɛrɛla ɲɔgɔn na sariya t'i bilo la sabu sariya y'a dɔn ko wɛrɛ n'a b'o la min ka jugu yafa jeli ye parce que hakɛ ko de don maa min nana fɔ ye ko karisa i bɛ yafa ma ne ni muso sera ɲɔgɔn ma sariya la e tɛ se k'o yafa o t'e ka hakɛ ye o ye ala de ka hakɛ ye e ta tɛ o ye i tɛ se o tuma na o hakɛ minnu bɛ yen n'o tɛ se ka yafa ɲini a tigi fɛ i b'o yafa ɲini i ni ala cɛ wala ala la ko n tɛ se k'a ma dɛ a banna sen nali ko sisan nin se k'a fɔ ala yafa ma an karamɔgɔw tulo b'a la ne ye nin fɔ ye siɲɛ caman a ye siran ala ɲɛ nkalon tigɛtɔ i yɛrɛ y'a dɔn nin ye nkalon ye kana to k'i walasa k'i mago sa ala ye minnu mago sa kana to k'aw mago sa law kana fi l-dhulumati khayrun ma tarakahu sayyi'an wallahi min nafa tun bɛ joli la donso tun tɛ tɛmɛ na ka taa kungo a kana a yɛrɛ mago sa ne ye nin fɔ ye diinɛ jumɛn don k'o bɛ jɛ n'a ye hali an ko an ka gouvernement minnu ta ye article 1 k'u tɛ ala ka saraka u tɛ ala ye adamaden dɔ kan ka baara fɛ mɔgɔw ta cɛnni ma ko an kana tun ye datugu mansin ko ala de ye yafa masa nin fɔra kafiriw de ma mɔgɔ min ye kafiri ye a ma da ala ko a fɔra i ka tuubi dayɛlɛ o ye mais mɔgɔ min wolola a fa silamɛ a ba silamɛ a yɛrɛ nana don silamɛya la a bɛ mɔgɔw ka misiri kɔnɔ o de bɛ kɛ ka tiɲɛni kɛ ka dabalijugu kɛ ka mɔgɔw faga o de bɛ kɛ ka baarajugu kɛ ka mɔgɔw ta tiɲɛ o de bɛ kɛ ka walimusow tigɛ o de bɛ kɛ k'a den wolo walimusow kɔnɔ ko se b'a ye jɛnɛya sira ko an kana tuubi datugu a ɲɛ ko n'a seginna ala ma don o don k'a bɛ yafa jɔnni bɛ se jɔnni bɛ se yafa ni tuubi yɛrɛ la ala ko yaghfir liman yasha k'a fɔ i ye tiɲɛni kɛ k'i nana ko i y'ala yafa deli ka tuubi ko ala y'i ka tuubi minɛ ala b'o fɔ maa si ye ala ko min maa de ta minɛ ni min ye se tigi ka kuma ye nin min maa de ta minɛ ni min ye ala a ye mɔgɔw lajɛ bi silamɛya kun de ye tuma min na yɛlɛ dɔw kun bɛ ne bɛ nin fɔ n b'a taa ni ka seli walahi Usman ibn Maz'un don dɔ la a kalifalen bɛ minnu ma n'u b'a ta don dɔ la a bɔr'u ka kalifa kɔnɔ silamɛ dɔ ko a ma ko kafiri t'i layidu dafa a ko walahi i ye nkalon tigɛ kamalenw don u da ye min fɔ ne Usman ye o man ca parce ne n'u tɛ diinɛ kelen na n ko ne ka lahara bato ko tɔɔrɔ tɛ se ka ne sɔrɔ k'u ni bi n kuma fɔ ne Usman ye lahara bato kɛ Maka yan kafiribaw bɛ yen o man d'u ye nka tɔɔrɔ ma se ka ne sɔrɔ yan minnu ye n kalifa minɛ u donna ni tɔɔrɔ bɛɛ cɛ walahi u ye layidu da wallahi jiginna yɔrɔ t'u la nka ne Usman yɛrɛ de m'a kanu Usman ibn Maz'un ne yɛrɛ de m'a kanu n jigi tɛmɛ yɔrɔ ka kɛ kafiri ye ka ala o de la n ko n ye n ka kalifa ninnu na bi n y'a di ala ma u ma ne janfa ni ala kɛra ka sahababa dɔ de ye a bɛ ka kafiri tanu k'u m'ale janfa mais
karamɔgɔ y'a yira i b'i bɔ misiri kɔnɔ fɛn o fɛn ka di ye jaba la namara la hakɛ ni mago ɲɛna segin ala ma aw ka nin ko in yɛrɛ lajɛ ne ye nin kun ci n'a ka wɔsini ɲini a ka dɔrɔmɛ fara ɲɔgɔn kan magariko la su kelen ne taara dɔw kan k'a bɔ n'a ɲina k'a ka nafolo an taara juru siri nin ye k'o faga k'o ka moto ta k'o ba ɲɛ jɔlen to ten k'o fa jigi tigɛ o wari cayalen tuma min na ko ne ka taa misiri la ko ala de ye yafa masa ye ko maa si kana ala ka bonda tugu ko ala bɛ yafa bɛɛ ma bon diinɛ min bɛ se ka mɔgɔw bila nin na maa kan ka don nin na wa ayi amin maa kan ka don islam bari ani haƙula silamɛya yɛrɛ fɔlen don ka bɔ ninnu na pewu silamɛya tɛ ninnu yɛrɛ fɔli o tuma na a fɔra silamɛya ye ladiriya diinɛ a ka ladiriya bɛ min n'a sɔrɔla ka ban silamɛ bɛ se ka mɔgɔ faga a bɛ se ka kojugu bɛɛ kɛ n'a sago sɔrɔla maintenant a b'a fɔ ala yafa ma o ye ala yafalen a ma walahi hali an ka gouvernement sogo tɛ sɔn n'a fɔra olu tɛ silamɛya sira kan n'i ye maa fa olu minɛ ne karamɔgɔ ko la mɔgɔ faga a fɔ ala yafa ma mais an ko faama minnu n ka sira ye kafiriya sira ye ko ala ko sira tɛ olu bɛ maa faala minɛ olu ka sariya yɛrɛ ɲɛna ala ta ye kaban an b'an ka ala ta bila ka taa don sariya la yen o ka kɛ jɔlo don walahi n'olu bɛ ala dɔn o ala kira de bɛ ala dɔn. Ni sanu ni wariye donga more donga ka fusa ni sanu ni wariye jemine